Kɔkan kibaruyaw bɛ daminɛ Senegalikaw fɛ yen. Usmane Sonko ka parti tɔnden dɔ n'o ye Assane Gueye ye n'u b'a wele ko Azoura Fall. Sɛnɛkɛla don, mobili feerela fana don, kin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Padois. Ale welela kiiri kunnakun kan ko sabula a ye kuma fɔ Diomaye ma min bɛ tali kɛ dansigi la jamanakuntigi la ni k'a y'o ta k'o ɲɛsin a ma min ye a ka sɔrɔdɔnbaw ye olu tun y'a jira sa k'a fɔ ka kɛ ni a ka jɔyɔrɔ n'a ka kow ye olu tun y'o min ɲini kiiri tigilamaw ko ayi k'o tɛ se ka ɲɛ cogo si la ko fo min ye Azoura Fall ye k'a kana a ka kiiri ale ka se ka kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na sa min ye taari 10,774 ye k'o sera ka labɛn k'a daminɛ san 2023 ka na bila san 2026 la min ye Ismaël Sombier ye ni ale y'u ka ministre d'État ye min bɛ sɛnɛko kunna ale de tun bɛ ka nin ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye min ye ji ye sa k'o don yɔrɔ la u sera k'o don yɔrɔ 1000 ɲɔgɔnna na sɛnɛkɛlaw bɛ se ka baara kɛ cogo min na Liberakaw olu fɛ yen u ka tɔnɲa marabolo ale kɔnɔna na nin wulikajɔ ni nin dɛmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yaasa dun ka fa bɛ se ka sabati Burkina Faso kaw olu fɛ yen cogo min na Nigériakaw fɛ yen Borno marabolo kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko Bamajawale ni Ɲɔgawale kɛbaa maa 10,000 ɲɔgɔnna olu kɔni n'u tun bɛ Boko Haram ka kɛlɛdagaw kɔnɔna na ko olu taara ka se ka sɔrɔ ka kalanko kunna nin waati in na u bɛna don baara la faso yɛrɛ fɛ min ye miiriya jugu ni waleya jugu min tun b'o kɛ kɔrɔlen u y'o bolo kan pewu gouvernement kɔni ko sa k'a kɛlen don ka nin fɛɛrɛ ninnu sigi sen kan Nigériakaw fɛ yen maa o maa n'i ye kɛlɛ bila pewu ka na i na kalan ka se ka kalan k'i kunna ka se ka jɔyɔrɔ d'i ma i bɛ se k'i ka dahirimɛ sɔrɔ cogo min na ka baara fana ɲini ka d'i ma Nigéria jamana ɲɛmaaw ko ten Tchadi jamana ɲɛmaaw olu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na banki min bɛ yen n'o ye silamɛ diinɛ ka yiriwali banki ye min ye dolari wari miliyɔn 30 ye k'o ɲini sa u bɛ se k'u ka kalanko ale yiriwali baaraw kɛ cogo min na ka kalan kɛ cogo bɛɛ lajɛlen yɛlɛma u ka jamana ale kɔnɔna na Centrafrique cour pénale min sigilen n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ tali kɛ kiiriko ta nasira fɛ ni diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ale b'o kɔkɔrɔma don Centrafricaw fɛ yen ale y'a ka baaraw daminɛ kununko baara min na tali kɛ ko la sa ko n bɛ ta ka ɲɛsin kiiri min bɛ sen na u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye François Bozizé ye ko ale nɔ minɛlen don waleya cɛjugu minnu n'a y'olu kɛ jamana kɔnɔna na k'a daminɛ san 2009 ka taa se san 2013 ma ko kiiri in sigikun jɔnjɔn o ye o de ye Union Africaine ɲɛmaaba n'o ye Burundikaw ka jamanakuntigi ye Evariste Ndayishimiye ale ye Union Africaine Commission ɲɛmaa Mamadou Ali Youssef a y'o bisimila baara in kɛkun tun ye min ye sa n'o ye ɲɔgɔn ye in ye ni maaba fila bɛ se cogo min na ka hakili jagabɔ kɛ ka kuntilennaw sɔrɔ farafinna ka waleya minnu kan ka kɛ u ka filɛlaw ka kɛ kelen ye a la yaasa ka se ka bɛn ni kelenya k'o sinsin waleyaw timɛli la Union Africaine ale tɔgɔ la Faransiikaw fɛ jɛkulu minnu bɛ yen Faransiikaw fɛ sa diɲɛ seleke naani jamana 7 min bɛ yen n'a fɔ ma ko G7 olu bɛ ɲɔgɔn ye la Eviankaw fɛ yen baara in kɛkun ye min ye sa diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ sengolabatigiw n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin lajɛ in kɛnɛ ka sa o san a kɛkun ye sa ka hakilinaw jagabɔ yaasa sɔrɔko ta nasira fɛ kuntilennaw ni miirinaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen cogo min Ukraine ni kɛlɛko la ka min ye Donald Trump to Eviankaw fɛ G7 lajɛ la a ko n'Ala sɔnna a ma k'a bɛna wulikajɔ kɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na min ye Ukraine ni Irisi u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ cogo min na Donald Trump ko zen k'a bɛna fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa bɛnkan ka se ka sɔrɔ Ukraine ale ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ ko maaw ko to ale ma ko a bɛ se a baara kɛcogo la farajɛlakaw ka kɛlɛyatɔma n'o ye Union Européenne ye ale ka wasabulon kɔni ye tɛgɛnɔ bila jagosɛbɛn na jagosɛbɛn min san ni sango Donald Trump tun y'a jira sa k'u ka sɔn o ma yaasa n'u bɛ se ka feere ni sanni feerew kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na n'o y'a sɔrɔ kalo caman kɔfɛ nanzara jamanaw n'o ye Union Européenne maaw ye u kuma sɔn k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na u ka wasabulon ye yamaruya di k'u ka sɛbɛn in lakodɔn yaasa u ni Trump bɛ se ka baara kɛ cogo min na basigi bɛ se ka na cogo min na diɲɛ seleke naani farikolo ɲɛnajɛ basikɛti tɔnjɛkulu n'o ye FIBA ye ale ko sa ko min ye farikolo ɲɛnajɛ bolola basikɛti o lajɛ min kan ka kɛ n'o ye coupe intercontinentale ye san 2026 san 2027 san 2028 ko k'o bɛɛ di sinikaw ma ko olu k'o labɛn yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko bɛna n'a to sa min ye baaraw na sigi sen kan yaasa o tun ye laɲini minnu kɛ Singapurukaw fɛ yen olu dɔw ka se ka lawaleya